Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي نيبي تاليك ديننا أني كبريولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي نيبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 10 ani 2 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ musa baba sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعهم بإحسان إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wati na ausugulin be auka radio mandila radio shundu ni jumodu mba inkono nekaro kwa fo miye utkalo ye ambe alekle kononton na bi samba fla ani samuka ani nana wati kile na miye safari ni safar kalo ni anko mako domba makono alekle nani ye biye samba kile keme nani sambina ni sanworo alakara sallallahu alaihi wasallam boli makani kata madina no hijra sayin ara ulama fi din wal haya don ma akilna din la ni awre ka damadiya tabulo nyumare ka ro ka fonga kene sigira ikado mamimbe ambulo korol sawiya mbal makeni an karamogo ye no ye imam adama kuitaye ikado misiri mi no betul korobu ikado aleye o almamiye anye usaz kuitanya wole kamni dokun temene sabu amaro ni sanelema watu sera sankura damino mo chamambe ika jagabo watu be oma ngosoka mo islamo kulu akli jigi mi setugu ye alaye no ga kemunu ye jaga ko kibaro ka wakli jigi ala sigin yere kumba wuyanye sigida kelenke o kera to kun temenanya ni allah taala fin allah taala ya shijo watu ro kono annate meni masala into yo kuma na alaye do wujabi yanski mo o keneka nekaro yoro mo ngombulo sa o ye penda daw ustaz ko ita assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niye al-Samawni fo kenen gaina fo ya fo chukumina dokun teminina anjora ma hiya al-ashiya allati tajibu fiha az-zaka, c'est-à-dire fin du monde be ni jagaire kan kabola yi ubedi globalement surtout en sera mi zakat al-amwal na fulu mafew no ye mina dhab wal fidda yakli idasiruma garamu hakemu mbodola akla ibn akla kasika akli jikola inshallah ga me ni josimba ino ye zakatu ye usaz kuita sigite menena ya jaga ya fusamanche ofo bunya munun bala yofo adama de min fana ya Allah taala segiye Allah ya afiye jugo mene fana ba boten jugola bunya munun be kase utigila moma ida se rubima meni mo min fana ni okoko alete abota bobo jugola est-ce que kololo benga satila mo est-ce que Allah taala kelme ka ofana lerudi ofana mani nyangata ye ngono wal machine wa الحمد لله إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. مسبب السلام على تندو كألا بركة مسامي أيان سكي كان سكين كنينكا katla ka nyino o ala bayin fe mi mena bo anda ala ko ke here kuma kan ala ka ke sababa kuma kan ala ka bo da kunandila ni ka don tlo kunandira ala ko domine usabu baba sila yani wakati katanai e ka nyiningali bare do mo min ni jaga bo here min be ala do kun temele anda sira o bela jilima nga ala taala e here fo jaga bo lay ka fo ni jaga bo ku ibo soro bonyo ni o fora ka fo ki bo soro o kuma jagabo bali ala yo nyokono wore fo o tigla manga
Comme il y a maintenant. Musa Baba Sila a ma nɔgɔ dɛ wallahi fɛn tɛ k'a fɔ fɛn min n b'a kɛ ni a ka di n ye n'i y'a kɛ mɔgɔ tɛ kuma n fɛ maa tɛ n bugɔ mɔgɔ tɛ n nɛni hali ni a y'a sɔrɔ an ka diɲɛ na bi n'a bɛ ten k'a sɔrɔ fɛn de don bugɔli a tigi kan ka bugɔ a kan ka nɛni tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan ka taga a tigi sɛgɛrɛ o de la n'i ye masa taala ka kumakan jateminɛ ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ wallazina yakunuzuna zahaba walfida wala yunfikunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alimin nin kuranɛ aya in a bɛ suratu tɔba de kɔnɔ o sura in na alahu taala ye kumakan min ɲɛsin jagabɔbaliw ma ale alahu taala ye hɛrɛ kɛ mɔgɔ mun ye o tuma a ye olu le ta u tɔgɔ ma ka d'a kan an y'a fɔ ɲɛna o don kumakan na an ko jaga ye fɛn ye a tɛ wajibiya bɛɛ kan silamɛya jɔsen duuru in a jɔsen duuru dɔ bɛ yen o bɛ wajibiya bɛɛ lajɛlen kan nka particulier bɛ yen i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɔ cogo min a ka nasarakan na fɛn dɔw bɛ yen olu kɛrɛnkɛrɛnlen don ni dɔw ye bɛɛ sen tɛ o la o tuma jaga ye o dɔ de ye ka d'a kan adamaden ka da alahu taala o ye wajibi de ye ka sɔn ni alakira alayhi salatu wa salam ka cidenya ye wajibi de bɛɛ lajɛlen kelen kelen kan wa seli a bɛ wajibiya bɛɛ lajɛlen kan en tant que ni hakili b'i la nka jaga dun fantan t'o la faama t'o la cɛ t'o la muso t'o la bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ en tant que ni hakili kɔni b'i la i kɛra cɛ ye i kɛra fantan ye i kɛra muso ye i kɛra jɔn ye bɛɛ seli bɛ wajibiya bɛɛ lajɛlen kelen kelen kan nka jaga ala ko o bɛ wajibiya mɔgɔw de kan i y'a faamu maa a ye dɔw kɛrɛnkɛrɛn k'a ka hibatu ye ka bɔ ale alahu taala yɔrɔ nin fɛn de don sɔn fɛn de don ka bɔ ale alahu taala yɔrɔ a ye mɔgɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn ni a ye i yɛrɛ ka cɛya tɛ ayi ka cɛya tɛ dɛ nafolo ɲini n y'o de fɛn ɲɛna n ko nafolo ɲini nafolo sɔrɔli ayi kekuya tɛ kalan tɛ k'a fɔ diplôme de bɛ n bolo k'a fɔ nin diplôme modèle n'i y'o sɔrɔ i y'o nafolo sɔrɔ i bɛ kɛ nafolotigi ye Musa Baba Sala o tɛ ou bien e ye siya in de ye wa n'i kɛra nin siya ye i bɛ nafolo sɔrɔ ayi o tɛ ala ko ala ka dɛmɛ de don hibatun ni sɔn fɛnɛ don minallah n'a ye kɛrɛnkɛrɛn n'a ye dɔrɔn a b'i d'a ma a t'a lajɛ cɛ de wala muso de denmisɛnnin maakɔrɔba de don i ye nin siya in ye ala ka sira tɛ o la a kɔni b'a d'i ma a t'a kɔfilɛ o tuma ala ye kumakan ɲɛsin olu le ma a ko wallazina yakunuzuna zahaba a ko kuma ni ale alahu taala ni a ye nafolo di a ye sanu di mɔgɔ mun ma ni aw tilara ka sanu mara ani warijɛ ala ka hakɛ tuguni ala ko k'a ka min bɔ aw tɛ sɔn ka o bɔ o la k'a mara marali tɛ baasi ye o nka ala ye min fɔ laban na de wala yunfikunaha fi sabilillahi n'o tɛ marali tɛ baasi ye ni ala taala ye caman d'i ma mara kɛ ni ala ye miliyari d'i ma miliyari mara nka ala ko hakɛ min ka bɔ a la k'i ko de bɔ a la o kosɔn a nana o de fɔ kuma laban na wala yunfikunaha fi sabilillahi o tɛ sɔn k'a don ala taala ka sira kan ala ko fabashshirhum bi azabin alimin ko kuma an b'a fɔ de ni mɔgɔ ni a ye den sɔrɔ basarna hazihi ay basharatina hazihi ni muso a y'an nisɔndiya bi ghulamin aw bi unsa an kɔni an bɛ nisɔndiya nka ala taala ko e ma ko e k'u nisɔndiya ni mun ye ni ɲankata min dimi ka jugu usazu fɛn b'o kɔfɛ dɛ Allahu akbar an bɛ tila kumakan na a ko kuma i ko hakili jigi donna yawma yuhma alayha fi nari jahannam a ko donna i ko hakili jigi donna don min nafolo mun ni u y'a mara ni jaga kun kan ka se ka bɔ a la jaga kan ka bɔ a la nafolotigi ma sɔn ka jaga bɔ a la a ko don min ni o nafolo in bɛ taa dilan k'a kɛ fɛrden min bɛ fini pase ni tasuma donna o la n'i y'a da fini dɔrɔn a b'a dalakiɲɛ donc ala bɛ nafolotigi ka nafolo dilan lahara jɔ don k'a kɛ o ɲɔgɔnna de tasumalama o tuma ala ko munna fatukuwa biha a b'a ta ɲɛfɛ fɔlɔ ka o pase ka o dalakiɲɛ wa junubuhum u kɛrɛw olu bi josi tuguni wa zuhuruhum an'u kɔ waati min ala ye mɛlɛkɛw bila k'u ka nin kɛ
mɛlɛkɛw bɛ kan k'a fɔ Alahu Taala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a y'a f'u ɲɛna a ye fɛn min lamara dɛ aw ma sɔn ka Alahu Taala ka hakɛ bɔ nafolo min na diɲɛ kɔnɔ dɛ o de filɛ nin ye ni Alahu Taala y'olu fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ aw jenina ye bi fazuku a ye nɛnɛli kɛ de munna a yɛrɛ ye fɛn min mara Ustaz Kuma ni ye kumakan min ni an bɛɛ lajɛlen kan ka hakili to a la surtout an ka nafolotigiw wallahi nafolotigi mɔgɔ min b'a f'i ma ko jaga b'i ka nafolo la o de ye nin ye hali ni a y'a sɔrɔ u caman t'a faamu surtout ni karamɔgɔ y'a fɔ k'a caya dɔrɔn ko ni karamɔgɔ in ko a hakili bɛ jaga de la surtout ni nafolotigi b'i ka misiri kɔnɔ n'i tora k'a fɔ k'a caya dɔrɔn ni mɔgɔw m'a fɔ k'a fɔ ko a hakili bɛ nafolotigi ka nafolo la nafolotigi yɛrɛ b'a miiri k'a fɔ ko hakili bɛ ale ka nafolo de la k'a sɔrɔ e de ye ale ma hɛrɛ ye i b'a ka hɛrɛ fɛ parce que ninnu ye Alahu Taala ka hakɛ ye Ala ka hakɛ dun a tɛ bin n'i y'i ban k'a di cogo fana na ale Alahu Taala min y'a di min y'a minɛ cogo ɲuman ale b'o dɔn a ta t'i bolo dɛ kosɛbɛ oui o tuma nin ye kuranɛ aya ye nin bɛ an wele toujours an ka hakili to an yɛrɛ la silamɛ dun i silamɛ ɲɔgɔn n'i y'a ye k'a fɔ a bɛ fɛn o fɛn de la ni hɛrɛ tɛ a la a bilasira o de la o don n ye seko dɔ ka fatawa dɔ ye a ko Kuwait Sheikhul Kabir alim kabir wallahi min al-ulama a ko k'ale to Kuwait a bɔra a taara Imara la a taalen ye a ye nafolotigiba dɔ ye nafolotigiba in nafolo de b'a bolo bɛɛ lajɛlen b'a ko fɔ a ko mais ale taara diyafara ye yɔrɔ min na olu ko a ma a ka mun difu ko a ma ko nin cɛ in ko mais ko a tɛ jaga bɔ ale ko bon e y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ k'a ka jaga bɔ wa a ko ale yɛrɛ tɛ cɛ in sɔrɔ u ka ɲɔgɔn yɛrɛ tellement qu'il est puissant il est puissant nafolo b'a bolo a ko solution foyi t'ale bolo a ko non komi ale ye mɔgɔ dɔnni a ko baasi tɛ a ko ni ale bɛ mɔgɔ dɔ dɔn ale b'a f'u ɲɛna k'a fɔ k'a mago b'a la Ustaz a ko ale y'a kɛ o cogo la a taara fo ani cɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ waati min u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔnnibagaba in ani nafolo ganiyu u ye ɲɔgɔn ye o kɛlen ka ɲɔgɔn ye ale ko dɔwɛrɛ tɛ ale mana deli la a mana dɔwɛrɛ la a ko mais a ka sigiɲɔgɔn de y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ u ma deli k'a jagabɔ ko mɛn a ko ma ko tiɲɛ de dun kɛ ko ma nkalon tigɛ ko a ma nkalon tigɛ a y'a ka problème fɔ nin bɛ yen bon k'a jira nafolo min b'a bolo ale yɛrɛ bɛ sarakatu in bɔ a bɛ nin kɛ mais jaga in donc ko o ye ko wɛrɛ ye a ko karamɔgɔ in ma a ko o ye ko wɛrɛ ye ale ko wɛrɛ tɛ dɛ a ko i bɛ sarakatu min bɔ sarakatu ka ɲi a ko mais jaga o ye fɛn de ye Alahu Taala ye o hakɛ f'u ɲɛna k'a fɔ k'o di a ye mɔgɔw de fɔ k'a fɔ jaga kan ka di olu ma a ye karamɔgɔ in jaabi ni min ye a ko nafolo min b'ale bolo o y'a sɔrɔ karamɔgɔ ko a ma ko n'a ma nin dabila ko a ma ɲi dɛ ko Alahu Taala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na nafolo bɛ protéger ni min ye i y'a faamu o de ye jaga ye ko Ala y'o de fɔ ko ka d'a kan Alahu Taala ko jaga minɛ ka b'u ka nafolo la ko a b'u sanuya a b'u yɛrɛ sanuya ka tila k'u ka nafolo k'a kisi ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma a y'ale jaabi a ko nafolo min b'ale bolo a y'a si jate ka san hakɛ caman fɔ k'a fɔ ale bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen kan k'a ka nafolo dun k'a tɛ ban a tɛ ban o y'ale ka adamadenya faamuyali ye a ko ayi o ma ɲɔgɔn faamu a ko ale taatɔla yɛrɛ a ye bonya kɛ ale yɛrɛ ye nka a ma sɔn ka jaga in bɔ walahi Musa Basila n bɛ tila ka ci ma inshallah n'i y'a ka fɛn n bɛ tila ka ci ma waati min o kɛra tuguni ale taara a ye san damani kɛ a seginna ka na tuguni إلى الإمارات العربية ale ka cɛ ko a ma ni o y'a ka mun difu ye a ko a ko i ka cɛ in ko a bɛ problème na dɛ ko an ka nafolo bɛ tigɛ ko a bɛ problème na ale tun bɛ baara yɔrɔ mun na ani mun tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ye ale janfa fɔlɔ a kɛra ten baarakɛ yɔrɔ mɔgɔw olu y'a janfa ani dɔw de tun bɛ susudara fɔlɔ jamana wɛrɛ ani olu mɔgɔw tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'a janfa tuma min ni janfa kɛra tuguni wali de tiɲɛna cogo dɔ o y'ale ka fɛn bɛɛ sɛzi u y'a ka nafolo fan kelen bɛɛ sɛzi
Donc c'est pour cela qu'il faut ça dire et carrément des familles là et va faut que ni nafolo in bembolo il be se ka san jati kɛ ka fɔ ne bɛ nafolo in dun a tɛ ba kɔnɔ mais o t'a la ta ye wallahi n'ala ko k'a b'a kɛ c'est-à-dire a tɛ caya o bayina ashiyati wa duha ko dɔ y'a fɔ ɲɛna ale semaine kelen kɔnɔ ale ka elmarku 3 de la ka bɛn ɲɔgɔn fɛ voilà elmarku 3 semaine kelen kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bina n'a ka minɛnw ye a bɛɛ bina k'a sɔrɔ a kun n'a kun fɔra dɔrɔn ko e ka nafolo jaga k'a ye bɛn 10,000,000 ne ma ko o jaga bɔ dɔrɔn a b'a ko ka ca problème de bɛ a la ne ni mɔgɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ e ta joli b'a la e ta de ko don i ta de ko don wallahi Musa Babasila hali n'an ye san bɛɛ lajɛlen kɛ ka kuma na a nege man ka bɔ olu la ka da ka bilasiralikan de don mɔgɔ min b'a fɔ i ma ko dingɛ filɛ a kɔlɔsi i bɛ bɛn a na dɛ n'i ma farati ani mɔgɔ min b'a fɔ a y'a to yen olu ye kelen ou bien mɔgɔ min b'a sigi a tɛ kuma dun hali ni ko nin ka kuma ka ca wallahi nin ka kuma caman o ka fisa i ma mɔgɔ min b'a sigi k'e to yen a yɛrɛ da de filɛ k'a fɔ semaine kelen heure 3 k'a bɛɛ bin wa a bɛɛ tiɲɛna yɛrɛ bon souvent b'a fɔ ko peut-être ani mɔgɔ minnu n'olu y'a conquérants ye se k'a fɔ ko k'olu y'a ɲɛɲini alors que c'est pas comme ça sinon an bɛ ala ko bi sadaka voilà donc o ye wulibali de bon Ustaz kuma o y'an donkan ye k'a fɔ Ustaz mɔgɔ ni Alahu Taala ye nafolo d'i ma a ye fɛn dɔ k'i ye an bɛna hakɛ min fɔ k'a fɔ ko jaga bɛ o la n balimacɛ ala ka hakɛ nin bɔ k'a di a ko mɔgɔ mun k'a ka d'u ma a di u ma e k'i ta bɔ a la e k'i sigi ka ala lajɛ banna ala fana b'a jɔyɔrɔ kɛ nka n'i ma o kɛ n'i hakili la k'a fɔ ko Alahu Taala ɲɛ tɛ e la ou bien e yɛrɛ bolo k'a ka dɔgɔ e hakili la ko 1,000,000 min bɛ e ka compte la k'o ka dɔgɔ ni Alahu Taala y'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ don a b'a di waati min e b'a kalama e kɔni ye baara kɛ o sababu y'a to e ye nafolo sɔrɔ nka i ɲɔgɔnna caman y'o ɲɔgɔnna baara kɛ o ma sɔrɔ a ko ma nɔgɔ dɛ an balima silamɛw hali sisan a bɛ ka lamɛn ka bɔ aw ka radio Mandela radio chaîne 2 ni jumadonba in kɔnɔna na min ye utikalo ye an bɛ ale tile 9 na bi san 2000 ani san 24 waati kelen na min ye sɔfar kalo ye ni an ko ma ko dɔnba makɔnɔ ale tile 4 ye bi ye san 1400 san 40 ani san 6 hijira san na alima min b'an bolo sa o y'an bolo kɛnɛ karamɔgɔ ye ka bɔ Torokɔrɔ Bugunda Ustaz Adama Koyita ye ni ye wala in yɛrɛ ni ye a lamɛn sa an bɛ ka kuma fɛn min kan o de ye azakatu wa mafhumuha jaga ani ka faamuyali minnu n'o bɛ sɔrɔ ni jɔsenba in na n'o ye an ka alisilamɛya jɔsen 5 ni ale y'o belebele dɔ ye Ustaz Koyita an kelen kelen bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka nata ye min ye fɛn ka kan anw bolo anw de ka a di quoi pourtant an bɛ mɔgɔw ye dugu kɔnɔ mɔgɔw bɛna ka na deliw kɛ dɔ bɛ na k'a fɔ ko fɛn t'ale bolo i k'a sɔn bon i b'a sɔrɔ an kelen kelen fɛn fɛn bɛ an si t'a nata an ka kɛ o tigilamɔgɔ ye c'est-à-dire k'a fɔ ne de ka yala kuma bɛɛ k'a fɔ n ka deli kɛ mais je préfère toujours n k'a di bon n'a dun dira ma fana nabkhalari c'est-à-dire an bɛ bakiluya na a ye an tɛ fɛn kɛ pourtant an si t'a fɛ an ka kɛ a ɲinibaga ye mɔgɔ wɛrɛ fɛ o kumana ni Alahu Taala ye e min sɔn a la k'e garisɛgɛ a la i ka cɛya tɛ i n'a fɔ e yɛrɛ fɔ cogo min na ala ka tilanin cogo don a bɛ nin tilanin fana kɛ cogo min na a b'a kɛ hikmatin ma a b'a kɛ ni kodɔn dɔ de ye quoi an bɛɛ lajɛlen b'a jateminɛ k'a fɔ o kumana ni e ka ala ye e min sɔn ka a tɛ e ma i jija a kan ka don da minnu fɛ a don fɛ surtout ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min na bon an bɛna fi zakatil amwal don na i tun ye o fana daminɛ i kumana ko fɛn minnu bɛ yen ni jaga kan ka bolo la i ko a dhahabu wal fidda c'est-à-dire sanu ani warijɛ bon ne y'a fɔ o sigiyɔrɔ la n ko bon n ko peut-être nafolomafɛn wɛrɛ b'an bolo mun tɛ ninnu fana ye i da t'o la bon hali sisan ka nin walawala i bɛ mun fɔ an ye o la Ustaz Musa Babasila ala k'an bɛɛ sababa ma komi an bɛ sanu ani warijɛ fɔ madakal don an fɛ sisan don sara don an fɛ ka d'a kan don min ni sariya bɛ jaga bila sen kan
ka règle dilan a la a y'a dilan ni sanu ani warijɛ de n'o tɛ bi wari yɛrɛ taara ka o dan bi wari taara ka o dan nka i mana fɔ cogo o cogo n bɛna fɛn fɔ cogo o cogo fɛn yɛrɛ laseli bɔra min na ba tɔgɔ tɛ bɔ a golo la dɛ bagolo a ye na ni golo ye n'a sera bagolo ma ko bagolo a ye na ni bagolo ye donc o la sanu ani warijɛ olu tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la abada wa jateminɛ bi kɛ ni olu yɛrɛ de olu bi bɛn hakɛ min ma tuma caman sariya b'a sinsin o de kan n'o tɛ n'i nana ni i ye population sigi mɔgɔ 100 o 100 na sɔrɔ sanu bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ min bolo mɔgɔ 1 mɔgɔ 2 k'a sɔrɔ a dɔw dun bɛ yen nafolo b'u bolo camanba olu tɛ sanu yɛrɛ dɔn olu ka sira yɛrɛ tɛ sanu fɛ nka nafolo b'u bolo min b'u bolo o ni sanu u bɛ ɲɔgɔn pese o tuma o la sanu ani warijɛ jaga bɛ bɔ olu la n'o sera nin sababu ma o tuma an ka nafolo tɔw diɲɛ kɔnɔ a ye fɔ fɛn o fɛn ma umula o ye fɛn dilanlen de ye jamana bɛ valeur dafe min kan ka a bɛ yaala a bɛ munumunu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka bila sanu ani warijɛ o jɔyɔrɔ la donc olu fɛn o fɛn ni o bɛ diɲɛ kɔnɔ jaga b'a bɛɛ la juma b'an bolo yan sefa b'an bolo yan n'i tɛmɛna jamana kelen jamana fila i bɛ taa sɔrɔ réal bɛ dɔw bolo yen i bɛ taa jamana dɔ la ko nera ma dɔn nera bɛ olu bolo yen i bɛ taa jamana wɛrɛ bolo dollar bɛ olu bolo nin bɛɛ ye wari de i n'a fɔ jamanabaw anw fɛ yan nɔ i b'olu fana sɔrɔ an bolo sefa y'an ka wari dunta ye mais i bɛ se ka dollar sɔrɔ yan i bɛ se ka dollar sɔrɔ yan parce que o ye jamanaba dɔ ka wari ye a bɛ dun diɲɛ fan bɛɛ i bɛ se ka euro sɔrɔ yan o bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔw bolo yan nɔ yɛrɛ wala i ka misaliya ka ɲi kojugu a kɛra komi sisan an bɛ jamana in kɔnɔ sisan donc an ka wari dunta ye sefa de ye mais ni euro sɔrɔla e bolo e bɛ jateminɛ kɛ ni mun ye i b'a jateminɛ ni sefa de c'est-à-dire i b'a converti voilà ne ko sisan ko euro 200 bɛ ne bolo ko jaga tɛ o la ko ka d'a kan wari min fɔra k'a fɔ jaga ka bɔ o la ko o ye 280 walima 295 ye ko donc ko min bɛ ne bolo ko 200 don tiɲɛ t'i bolo est-ce que e ka kuma o ye tiɲɛ ye tiɲɛ tɛ o parce que munna tiɲɛ tɛ muso babasila 200 min ni o ye euro 200 ou bien o ye dollar 200 ye n'a fɔra ko e k'o di dɔ ma ten a ka 200 segin ma français fara i bɛ sɔn wa ayi i tɛ sɔn dɛ donc kuma i bɛ yɔrɔ min na o wari i y'a faamu o wari o valeur o kuma baara bɛ kɛ ni o de a bɛ na fɔ e 70,000 walima 80,000 i y'o min fɔ par exemple ni euro fana b'i bolo sa an bɛ euro converti ka na CFA la voilà an b'a kɔrɔ CFA la kosɛbɛ bon mana bɛn min ma an bɛ baara kɛ ni o de ye par exemple n'an ko sango 1 euro o kan ka bɛn par exemple waati dɔ la mais i n'a fɔ 655 bon marché noir ko ni fɛn ninnu tɛ 655 bon 130 ani kelen ɲɔgɔn na a wari den kelen bon o 200 mana sɔrɔ i bolo i b'o de convertir sisan walima euro hakɛ mana sɔrɔ i bolo fɛn n'o sera an ka nisabu in ma o de bɛ kɛ a ye quoi voilà a kɛra komi sisan e mɔgɔ min sigilen bɛ France sisan bon euro 1000 de b'e bolo e ko ko a fɔra ko ni 70,000 walima 80,000 sisan ko a fɔra ko o dɔrɔn tɛ bolo ko 2,000 kɔ i yɛrɛ a lajɛ dɛ a valeur i b'o lajɛ voilà i b'o lajɛ sisan yalima o bɛ bɛn sanu ni ye sanu pese ka ni sanu convertir yalima a bɛ bɛn joli ma jaga b'a la e kana fɔ ye 2,000 de b'i bolo dɛ ko n'o fɔ dɛ ɲininkali kɛ kɛ o ye mɔgɔ caman de tromper o sens ko an ka jamana ko mɔgɔ caman b'an wele la ko an ka jamana ko dollar de bɛ yen o dun bɛ bɛn nin ma an ka jamana euro de bɛ yen ou bien magan nin wari hakɛ de bɛ yen n ko n balimacɛ wari min b'i bolo a jateminɛ dɔrɔn sanu yalama sanu mutukari ou bien warijɛ mutukari 200 yalama o bɛ bɛn joli de ma oui bon hali o la fana o saz Koyita par exemple an ka kɛ fi wilayatil mutahidatil amerikiya
ou bien Europa, c'est-à-dire comme olu ka umla ye hero ye et a mana kɛ cogo cogo la silamɛya ka dɔnnibaga tɛ ban jamana si la mais est ce que ni a gɛrɛla dɔnnibaga dɔ la in yɛrɛ ka hali ka jaga nisabu sɔrɔli ninnu wari ninnu yɛrɛ la mahaliyan ka sɔrɔ a ma converti est ce que a to mɔgɔ sɔrɔ ye a b'a mɔgɔ sɔrɔ ni sɛbɛ don oui i bɛ dɔnnibaga dɔ sɔrɔ ni yɔrɔ hakɛ min ni nin hero hakɛ sɔrɔli bolo san kɔnɔ o jaga kɛ nin ye euro la ou bien dollar la a b'o mɔgɔ sɔrɔ ye voilà o b'a faciliter voilà wa a bɛ ten mais n'a bɛ mɔgɔ min bolo yan nɔ i bɛ gɛrɛ dɔnnibagaw la o y'a sɔrɔ i ye sugu fana prix ta k'o dɔn ni nin sabu kan ka bɛn min ma o bɛ dɔn o la a bɛ converti o don k'i ma yala ne ko k'i ma ko fɔlɔ an tun bɛ sanu mutukali 20 ta ten direct sanu mutukali 20 o ye nin sabu ye warijɛ tama 200 o ye bɛn gramu 500 ni 95 ma 500 ani 95 ani 5 o ye fi dɔ ye fi dɔ 95 sanu ta o ye bɛn gramu 89 ani 5 ma gramu 85 ani 5 bon ni k'i bi jateminɛ kɛ ni sugura bi mɔgɔ caman bɛ yen an b'a fɔ k'olu ma se jagabɔ ma ka d'a kan sanu tellement sanu valeur min ale yɛlɛnna a yɛlɛla kojugu bon warijɛ yɛrɛ a yɛlɛla kojugu mais jateminɛ bi kɛ ni warijɛ ye ka d'a kan waati dɔ u bɛ taa fɔ 70 la waati dɔ a bɛ taa 80 la bi an bi don min na ko bi a taara fɔ 100 ni kɔ la warijɛ 595 grammes an bi don min na ko bi a taara fɔ o la bi o kuma sisan i t'a fɔ i bɛ jateminɛ kɛ n'o waati bɛɛ o kuma wari 100 ni kɔ quoi voilà a bɛ taa fɔ 100 ni kɔ la bi o kɔrɔ fila bɛ yɛlɛnna a fila i sanu kɔni taara yɛrɛ de koyi sanu yɛlɛla yɛrɛ de sanu yɛlɛla bon i ka fɔ cogo la 85 grammes lɛnko ɲumanba yɛrɛ voilà ɲumanba o bɛ taa 5 malayi voilà 5 malayi 5 millions bon deuxième o bɛ taa 3 millions dɔɔnin na bon ni k'i bɛ jateminɛ nin fɛn fɛn la i bɛ maa caman b'i bolo bɔ jagabɔ ko la o de kosɔn dɔnnibaw ko fɛn min ni o ka nɔgɔ sisan an bɛ tali kɛ nin warijɛ ye ka d'a kan nin fila bɛɛ ye kelen de ye wa natruku zahaba sala nin yɔrɔ c'est important a nafa ka bon kosɛbɛ non ni nafa ka bon o kuma sisan n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn e mɔgɔ min san yɛlɛmana ka 80 to e bolo a kɛra i bɛ jago de kɛ a bɛ don a bɛ bɔ ou bien i y'a mara i ma foyi k'a la i kan ka jagabɔ est ce que o tigi b'o yɛrɛ jateminɛ jagabɔ la bilen bi non n'i m'olu hakili jigin o t'u yɛrɛ fɛ donc o de la silamɛya kan ka kalan ka dɔn silamɛden kelen kelen bɛɛ lajɛlen i kan k'i ka silamɛya dɔn a jɔsen 5 olu tɛ se ka taa fɛn o fɛn kɔ silamɛden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn minnu bɛ c'est à dire ni dogodogo ɲɛ b'olu la i bɛ gɛrɛ dɔnnibagaw la olu k'i bilasira wallahi ustazu musa babasila n'i ye million tan million 20 bila n bɛ mun fɛ banque la n'i ko olu bɛɛ lajɛlen ka hakɛ dɔ bɔ ka di u balima mun bɛ yen san kɔnɔ u bɛ dɔɔnin sɔrɔ million 2 e ye million 2 jaga bɔ 5000 n'a sɔrɔ dɔ bɛ yen san bɛɛ e tɛ se ka kari ka 2000 ta ka di u ma mais san yɛlɛmana dɔrɔn e y'a ye i ka compte kɔnɔ san yɛlɛmana ka nin to yen ou bien i bɛ baara de la san yɛlɛmana ka million 2 to e bolo sisan i ye 5000 ta i ye balima dɔ ye ko karisa nin 5000 minɛ a don a bɛ nisɔndiya dɛ k'a sɔrɔ a bɛ se ka san bɛɛ lajɛlen kɛ i tɛ se ka kari ka 2000 jalan ta ka d'a ma mais n'i ye nin bɔ i ka jagara k'a d'a ma dun a bɛ nisɔndiya balimaya bɛ sabati kanu bɛ sabati i ka nafolo bɛ sanuya e yɛrɛ bɛ sanuya n ko nafa caman de b'a la ouais mais a bɛ fiyatu minnu fɔ n'o ye masarifu zakat c'est à dire balimaw b'a la wa balimaw b'a la olu yɛrɛ de ka gɛlɛn ka tɛmɛ tɔw kan nka walawala bɛ o yɛrɛ la
ka da kan balimaw ye suguya caman de parce que ka kɛ fiya dɔ kɔnɔ voilà n'an da sera yɔrɔ ma an b'o wala wala kosɛbɛ waati la parce que dɔw y'a bɛɛ lajɛlen koron k'a bɛn olu ma k'a sɔrɔ sariya ma o f'u ye c'est ça o de la silamɛya bi jamana o jamana kɔnɔ i n'a fɔ e yɛrɛ bɔra k'a fɔ semaine kɔnɔ semaine tɛmɛnen cogo min ni a y'a sɔrɔ silamɛw bi jaga bɔ ka nafolo la an bɛ lafiya an bɛ lafiya a million tan ni million seegin caman a bɛ maa caman compte kɔnɔ dɛ i man ka se ka du foyi sɔrɔ yen k'a fɔ k'o tɛ se ka a yɛrɛ ka balo sɔrɔ a ma nɔgɔ dɛ mais i b'a sɔrɔ maa kelen sigilen bɛ ni maa caman ka hakɛ ye a banna i bɛ don quartier kɔnɔ i bɛ ɲininkali kɛ u b'a fɔ mɔgɔ kelen u bɛ se ka mɔgɔ kelen de jira la ko nin ye jagabɔla ye mais tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ yen mun kan ka bɔ olu yɛrɛ bɛ taa minɛli de la olu kan ka dɔ bɔ o t'o kɛ ayi ala k'an bɛ sababa ma ala k'an bɛ sababa ma tuma o la nin ye sanu ani warijɛ nka sisan anw fɛ yan an ka franc CFA anw bɛ jaga bɔ o de la o muso bɛ basi la wa bɔli ka nɔgɔ kojugu jaga bɔli ka nɔgɔ kojugu dɛ cogo jumɛn na ne ko 1,000,000 25 000 francs ne m'a fɔ n ko o ye wa n ko 1,500,000 ya o tuma ni 1,20,000 sɔrɔ de bolo dun ka da kan o de bɛ mɔgɔ caman tromper o ko an y'a mɛn k'a fɔ 1,000,000 kɔni tɔgɔ di o jaga ye nin 2,000,000 jaga ye bɔ nin ko kuma ni 80,000 b'i bolo dun machine ta dɔrɔn i k'a tilan sira surumani i b'a tilan 40 ye o ye sira surumani 40 o bɛ joli d'i ma 2,000 k'e ka 2,000 dɔrɔn bɔ 80,000 ka di san bɛɛ kalo bɛɛ tɛ dɛ san bɛɛ ni san yɛlɛmana k'a to i bolo de san mana yɛlɛma kalo ni nin kalo in na i ye nafolo in sɔrɔ fo san wɛrɛ nin kalo in na ko o de la k'i ka 2,000 bɔra k'a di ala ma 80,000 e yɛrɛ fɔ cogo ni calculeli ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen c'est-à-dire n'a sera nisabu ma n'o ye jaga yɛrɛ quantité ye an ye 400,000 ta i ko tilan par 40 o bɛ min d'i ma o de ye ala ni yɔrɔ ye o de ye ala ka nin yɔrɔ ye parce que sira jamanjan bɛ yen o ye parce que hadisaw ni o de fɔra an ɲɛna ko ushuru urubul ushuru urubul ushuru tanan tila naani o tɛ dɔwɛrɛ ye o i b'a tila tan de ka tila ka tila naani ye o sira ka jan quand même hali n'a ma jan dɔ in kɔni ka surun n'a ye o dɔ in ka surun n'a ye parce que n'i y'a tilan sisan a tɔgɔ di n'i y'a tilan 10 sisan a bɛ 8,000 d'i ma n'i y'o tilan naani sisan o bɛ joli d'i ma o bɛ 2,000 d'i ma c'est-à-dire 40,000 ale kari ye 10,000 ye a urubu ye 10,000 ye n ko a ka nɔgɔ n'i bɛ fɛ ka jaga bɔ dɔrɔn gɛrɛ karamɔgɔ dɔ la i k'a ɲininka nin nafolo bɛ ne bolo nin wari hakɛ de bɛ ne bolo a fɔra ko ala ka hakɛ bɛ nafolo la ne ko ne kan ka joli bɔ n ka nafolo la ou bien ne sera wa ou bien ma se karamɔgɔkɛ b'a ɲɛf'i ɲɛna ni o fɔra a b'a fɔ yalima a kan ka di jɔnw de ma ouais mais tu yɔrɔ dɔ fɔ parce que e ko i kun ko 1 million ko ye 25,000 francs ye bon i ko mɔgɔ dɔ bɛ se ka tromper parce que 100,000 francs k'i e ka wari kan c'est-à-dire 1,100,000 francs CFA o ye e ka wari ye o 100,000 nin ye fɛn bɛ bɔ ale fana na wa fɛn bɛ bɔ a la i b'a bɛɛ de ta quoi hali dɔrɔmɛ kelen b'a la i b'a bɛɛ de ta wa tuqasimu ala 40 y'a faamu a ye fɔ fɛn ma waqsu aw al-aqas o tɛ nafolo la waqsu ye furancɛ ye ni ni farala kan sara bɛ yafa ma o tɛ nafolo la o tɛ sanu ni wari la o t'an ka nafolo mun n'an b'o dun o tɛ o la hali ni a y'a sɔrɔ 1,000,000 ni 200,000 sɔrɔ i bolo i b'a bɛɛ de tilan ala 40 y'a ye résultat mana bɔ o de ala ta ye kunkurunin fitinin min bɛ taa kɔfɛ o bɛɛ ye ala ta ye i b'a bɛɛ d'a ma wa ala yɛrɛ b'a d'i ma ten han mais o la c'est à dire kuma dɔ la n'an k'an b'olu bɔ Ustaz Koyita i b'a sɔrɔ tama dɔw bɛ se ka fara kan tama o bɔ olu tɛ fɛn fɛn mais o la tama minnu bɛ k'a kan i bɛ tukminu huwa
e b'o dafa ni y'o kɛ o ye ka fɔn sira ye ziyada mais e kɔni k'i jija ala ta kana to i fɛ ala ka hakɛ kana to i fɛ ne y'a dafa o de ka di ala ye ko i taa min fɔ n'i y'a ye c'est-à-dire silamɛya ka koɲɛw la silamɛya de solution ye solution o de la n k'i ma n ko diɲɛ kɔnɔ dɛmɛ fɛn o fɛn humanité fɛn o fɛn bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ ko adamadenya al-insaniya fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ tɔn fɛn o fɛn sigira diɲɛ kɔnɔ a kama nin bɛɛ lajɛlen ye ladegeli kɛ ni silamɛya de nka silamɛw bi an farifa la a kɛra komi an yɛrɛ ka diinɛ an m'a dɔn an m'a dɔn diɲɛ kɔnɔ a lajɛ kɛ n'i ye diɲɛ silamɛw sigi bi an ka ca dɛ u b'a fɔ o de kosɔn dɔnnibaw b'a fɔ an ɲɛna ko diinɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ko a bɛ taa fɔ diinɛ 4,300 sisan al-adyan fil alam 4,300 nka n'i y'a lajɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ mun yɛrɛ bɛ silamɛya yɛrɛ la o la n'i y'a pourcentage lajɛ mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ 24 o bɛɛ ye silamɛ de nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye anw ka arabu jamana ni farafin jamana ninnu lajɛ silamɛw ka ca yen kosɛbɛ i bɛ don an ka dugu dɔw la n'a sɔrɔ 90% musulman usazu est-ce que n'a y'an ka diinɛ faamu est-ce que gɛlɛya dɔ kan k'an sɔrɔ non ayi justement hali ni ye jamanaba ninnu lajɛ n'i ye jamanaba ninnu lajɛ ka se Europe ni continent américain ninnu na bon i b'a ye k'a fɔ a mɔgɔ ninnu développera kosɛbɛ sɔrɔ ni fɛnw b'u bolo mais n'i y'u ka baaraw kɛcogo lajɛ u ka jamanaw minɛcogo u ka jamana marabagaw fɛ i b'a ye e min ye silamɛ ye silamɛya ye principe minnu fɔ olu bɛ ka baara kɛ ni o de ye aragma annahum ghayru bi muslimin oui u ka réussite o dɔrɔn de n bɛ fɛ k'o dɔrɔn de fɔ u ka réussite o dɔrɔn de a banna oui dɔrɔn de don oui donc anw mun ko an bɛ ala de a kɛra komi an yɛrɛ ɲinɛna bon nahnu muslimun lakin la na'mal bil mabadi al-islamiyya silamɛya ka principe an y'olu ye k'o to yen sinon jaga yɛrɛ bɔra i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na ni nafolo fitini ala nafoloba d'i ma mais i bɛ fitini dɔrɔn de bɔ k'o di ala ma san kɔnɔna na o min n'o bɛ di n'o y'a sɔrɔ setigi bɛɛ b'o k'a kɛcogo la an bɛ min fɔ k'a fɔ la lutte contre la pauvreté i k'a dɔn bon fantanya ye diɲɛlatigɛ fɛn dɔ ye quoi mais a bɛ kadaw kɛ a majorité kan n'est-ce pas c'est-à-dire a mana a ka jugu an fɛ cogo min na i k'a dɔn caman bɛ b'o la sinon n'i ye Europe ka impôt n'u ka taxes ni fɛnw lajɛ fiscalité dɔw yɛrɛ b'u ka nationalité yɛrɛ changer fiscalité ko kama Europe Allahu akbar c'est-à-dire u bɛ impôt min imposer i ka sɔrɔ kan voilà bon n'i y'a nin jaga lajɛ c'est-à-dire hali tɛ sɔrɔ ɲɔgɔn na c'est ça dɔw b'u ka nationalité changer a kama ka naturaliser ka kɛ dugu wɛrɛ mɔgɔ ye uruban mina dɔrɔyi o de la k'i ka kuma in sɛbɛntiya san dɔ projet dɔ taara an fɛ yen yari projet directeur ta ka taa burusi kɔnɔ a man ca dɛ u nana o ye san saba de kɛ yɔrɔ in na u bɛ baara kɛ waati min cɛ nana cɛ ko a ma directeur a ko wari min yɛrɛ bɔra u ka projet in na ka don nin yɔrɔ in na a ko 4 milliards wari bɛ sɔrɔ cogo di a bɛna wari sɔrɔ cogo de fɔ a ko nin wari min filɛ ni a donna nin yɔrɔ ninnu na k'a fɔ k'aw dɛmɛ gouvernement ma di dɛ a ko tɔn dɔw de sigilen de don mɔgɔ mun dɔrɔn ka ɲɛ hadamadenya dɛ an bɛ mɔgɔ dɛmɛ fantanw bɛ yan fɛ o dɔrɔmɛ 1 dɔrɔmɛ 2 mun filɛ nin ye a ko o de nana di aw ma yan silamɛw tɛ dɛ silamɛw tɛ dɔw tɛ silamɛya yɛrɛ la dɔw t'a dɔn silamɛya yɛrɛ ye min yɛrɛ i y'a faamu a ko olu filɛ nin ye miliyari 4 o de donna yɔrɔ in na o ye o zone dɔrɔn ye combien de milliards o de sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka na di fantanw ma olu min k'u tɛ silamɛw ye ka na humanité dɛmɛ quoi a dɔw t'a dɔn yɛrɛ dɔw tɛ silamɛya yɛrɛ dɔn o tuma o de la silamɛya de ma faamu bon a faamuna mun fɛ bon olu tigɛ gɛlɛyara rasul to de fɔ c'est-à-dire anfaw nas anfawhum linas y'a faamu wa min ka fisa ka tɛ maaw ma bɛɛ ka wala mɔgɔ lasɔn hɛrɛma anfawhum linas o de ye min bɛ mɔgɔw nafa min bɛ hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye a bɛ mɔgɔw nafa mais e ka kɛ sigida la e ka foyi tɛ se mɔgɔ ma ni tɔɔrɔ tɛ o man ɲi dɛ
o de la an ka karamɔgɔkɛ dɔ bɛ yen n bɛ to ka a ka waju lamɛn n'a sera a ma dɔrɔn yɛlɛ bɛ minɛ quoi a ko n'i y'a ye nafolotigi kɔni i bugɔra i ka quartier kɔnɔ e bugɔla maa ma sɔrɔ min bɛ e latila mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ e ka kɛlɛ kɛ k'i yɛrɛ ɲininka sa ale b'a fɔ tan k'i yɛrɛ ɲininka e jɔyɔrɔ ye jumɛn ye e ala ka hakɛ kɛ est ce que adamadenw ka hakɛ kɛ sigiɲɔgɔnw ka hakɛ min n'o bɛ fɛ est ce que y'o di ko n'i y'a ye k'a fɔ i kɔni bugɔla mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ e latila mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ i ka kɛlɛ kɛ k'i yɛrɛ ɲininka k'i kana mɔgɔ si ɲininka o dun kuma in ne y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n y'a sɔrɔ tiɲɛ de don ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka hɛrɛ k'an ye o tuma a b'o cogo de la jaga kɔni a bɛ bɔ nin cogo de la nafolo mana sɔrɔ bolo n'a sɔrɔ wari don an ka wari n'o ye sefa ninnu ye dɔwɛrɛ tɛ i b'a tilan i b'a diviser 40 nafolo fɛn o fɛn mana sɔrɔ i b'a diviser 40 fitini min mana bɔ o la o ye ala ta ye kumana ni ne shurutu ikhraj zakat wa miqdaruha miqdar ya fama ay bon de la bon de la ya ko cogo ye wala mi yɛrɛ tuguni c'est important san bɛɛ tɛ wagati kelen pe n'i y'a bɔ ɲinan fɔ san wɛrɛ k'a fɔ wagati bɛɛ de ka mɔgɔ kan ye nɔfɛ ka ko jaga bɔ la ni san yɛlɛmana dɔrɔn wagati do ala kɛra alayhi salatu wa salam ka wagati la mɔgɔ dɔw tun bɛ yen a b'a fɔ ko sayu ye jumɛn ye sayi ale de ye jaga minɛla ye ala kɛra tun b'u bila ka taa ilalkura dugu kɔnɔ n'u taara u bɛna e fɛ sila e ka saga ye joli ye a b'a jate n'a jate n'a dafara a b'a fɔ ko ni ne kan ka kɛ jaga ye a ye sɛnɛ min kɛ e ye ɲɔ joli sɔrɔ bɔrɛ joli sɔrɔ e ye kaba bɔrɛ joli sɔrɔ o tuma minɛn belebele dɔ tun bɛ yen a b'a fɔ ko usku o tuma n'a sera o 600 ma a b'a fɔ bɔn e kan ka 1 di ala ma u b'o caman fara ɲɔgɔn kan o tuma na ala kɛra alayhi salatu wa salam fɛ yen ni u nana o tuma mɔgɔ mun ni olu n'a ka kan almustahikuna mɔgɔ mun n'a ka kan ni jaga kan ka di olu ma o bɛ di olu ma bon n b'a kalama arabu jamanaw bɛ yen olu b'a kɛ n'i ka wari bɛ yen n'a bɛ tɛmɛ bange la o ka bange islamique ninnu na bon ni san yɛlɛmana dɔrɔn ka wari hakɛ min sɔrɔ kuma min donna i ka compte kɔnɔ o b'a dɔn min bɛ i ka compte kɔnɔ o b'a dɔn donc o kuma u bɛ sin ka jaga tigɛ ka wara ten nka a bɛ kɛ ni e yɛrɛ ka yamaruya ye e yɛrɛ b'a kalama c'est-à-dire depuis bɛ taa ka taa i ka compte dayɛlɛ a banque ninnu na u b'u ka shurutu f'i ye n'u ka critère f'i ye voilà n'i ka nafolo ni a ye jaga bɔ waati sɔrɔ dɔrɔn an bɛ nin miqdaru in bɔ a la o de la san dɔ a bɛ san 10 bɔ sisan an ye tɔlɔbu dɔ kɛ ila arabitatul alami islami a siège filɛ Mak waati min fɛnkɛ taara a ye fɛnkɛ kalan a ye irisala bila ka na a ye fɛn dɔw ɲini an fɛ an y'olu kɛ bon ne ye olu bila ka taa fɔ dossier kun avancera kosɛbɛ kɛlɛ dɔ wulila diɲɛ fan dɔ fɛ u nana dossier bɛɛ lajɛlen kali a kalila ko ka da kan nafolo ninnu ko olu kan ka min kun kan ka na an fɛ yan ko nafolo ninnu kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ la a don an sigilen ambassadeur fɛ yen ne ko kuma nafolo b'a nara ko la a ko arabita bolo a ko arabita bolo a ko wari min b'u bolo bi miliyari min b'u bolo a ko ONG ti diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ bolo ONG ti diɲɛ kɔnɔ a bɛ min bolo des milliards a ko o de bɛ jagaw donc u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ u b'a di farafinna caman tun bɛ na farafinna mais sisan farafinna t'a dɔgɔyara a kɛra komi yarɔ ni adamaden n'a siranna donc a kan ka ko min kɛ a bɛ fɛn dabɔ kun dɔ kɔsɔn a bɛ fɛ k'a kɛ ten dɛ mais a bɛ siranya b'i bali o la a kɛra ko nafolo bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la ka taa don da wɛrɛw fɛ da wɛrɛ min hali a man d'a tigiw yɛrɛ ye donc mun b'an bali ko ɲɔgɔn kɛ yan mun b'an bali ko ɲɔgɔn kɛ yan ko i ma faamu a ma faamu dɛ a bɛ se ka kɛ o a caman bɛ min bolo san kɔnɔ dɔrɔn 5 wala 6 a bɔ i ka jaga de k'a bila nin yɔrɔ in na
silamɛw bɛ se ka dɛmɛ ni sira min a bɛ don olu fɛ nka ayi an ka jagabɔli subhanallah ala ka hɛrɛ k'an ye. Mais imam ay an wɛrɛ mɔgɔw ma se ka organiser c'est-à-dire fil mujtama islami bon ne b'a dɔn k'a fɔ an ka se ka organiser nin kɔnɔna na o ka gɛlɛn kojugu quoi ka jigin kojugu association islamique cayara ni jɛkuluw cayara ni regroupement cayara mais malgré tout ça mashakilu kɛlen bɛ k'an nabɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ alors que o man ka kɛ bon ni o ko bɛ ten cogo la k'a fɔ ko e ye min fɔ nin ye k'a fɔ an bɛ se ka organiser ka jusqu'à ce que c'est-à-dire ka yɔrɔ dɔ sabati ko maaw bɛ taa u ka jaga ni fɛn ninnu bila c'est pas facile a ma nɔgɔ quoi mais i da kun sera fɛn kisɛw fana ma wa thimar ani fruits c'est-à-dire olu fana jaga ko bɛ cogo jumɛn na Ustaz Koyita Ustaz yani kan da donna yarɔ an ye wariw fɔ oui an ma kuma o de kan wa awɔ bon wari dɔrɔn tɛ hatta al-urud tijara urud tijara olu bɛɛ b'a la o parce que dɔ bɛ yen sisan ni e ye wari fɔ dɔrɔn a b'a fɔ ne kɔni ka bitiki falen don million tan na i bɛ ne bolo mais ne ka million 20 o bɛ marchandise de la caman b'o f'i ɲɛna o wallahi million tan jɛ b'a bolo million tan bɛ jɛ bɛ n bolo boutique kɔnɔ million 20 n'a sɔrɔ sisan n'i y'a jateminɛ sisan n'a sɔrɔ million 20 o bɛ sɔrɔ minɛn na o bɛɛ de bɛ jateminɛ ka fara ɲɔgɔn kan c'est-à-dire expertise bɛ kɛ quoi voilà expertise bɛ kɛ k'a fɔ million tan min bɛ yen k'o dɔrɔn jaga b'o tigɛ dɛ sisan ni a wagati sera dɔrɔn o kuma million tan min bɛ yen n'o jɛ ye nakdan i b'o jateminɛ o kuma minɛn mun b'i bolo dɔrɔn o kuma i bɛna dɔrɔn o b'a bɛɛ jateminɛ a kan ka bɛn ni hakɛ de ma million tan ka fara ɲɔgɔn million 30 kuma i bɛ million 30 jaga bɔ i b'a kɛ ten de k'a sɔrɔ million 20 in jɛ t'e bolo hali ni a y'a sɔrɔ i ka butiki falen don téléphone de la téléphone ye mun ye manaw ni nɛgɛw tɛ yan awɔ mais wari de don wari do tijara n'a falen don sukaro dun bɛɛ jagomafɛnw jagomafɛn de don hali n'a y'a sɔrɔ a falen don nɛgɛ de la nɛgɛ hadid hali n'a falen don o la ten yarɔ nɛgɛ jaga tɛ nɛgɛ la o nɛgɛ yɛrɛ est ce que jaga b'a la est ce que téléphone jaga b'a la k'a fɔ n'i y'a jate téléphone hakɛ n kan k'o kɛ jaga la o tɛ yen sukaro bɔra hakɛ n kan k'o kɛ jaga o tɛ yen dɛ mais est ce que nafolo min donna sukaro la dun i b'o de jateminɛ ka d'a kan nafolomafɛn de don donc yanni an ka tɛmɛ o la o tuma mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛn o fɛn feere n'a y'a sɔrɔ fɛn kɔni don n'a feere dagalen de don ni a feere dagalen don ka d'a kan fɛn min n'o feere haramuyalen don silamɛya b'o yɛrɛ contrôle la fɔlɔ yanni a ka fɔ a bɛ jagafaw la voilà inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba kuma o kuma an b'o olu dégager ka bɔ kɛrɛfɛ fɛn mun ni olu tɛ bɛn dɔrɔn o kuma sariya ko k'an ka olu to yen fɛn o fɛn kɔni ni e b'o feere ni fɛn dagata de don ne bɛ wari nafolomafɛn de don o tuma ni san yɛlɛmana i bɛ o de jateminɛ k'a fila fara ɲɔgɔn kan o mana bɛn wari hakɛ min ma i b'o jaga bɔ mais Ustaz Koyita par exemple i b'a sɔrɔ sisan mɔgɔ dɔ bɛ yen butigiba b'a bolo i bɛ butigi i b'a a falen ye sanga ni waati mais peut-être n'i y'a ka rasuma lajɛ quoi a ka capital n'o ye jagokun ye i b'a sɔrɔ jagokun in man ca mais ale bɛ taa ka taa marchandise minɛ disiba dɔw fɛ ka na o kɛ butigi kɔnɔ bon ni san yɛlɛmana o tigilamɔgɔ kan est ce que o fɛn ninnu e ye min fɔ k'a fɔ ko urud tijara k'a fɔ ko hali ni million 10 b'a bolo sisan an bɛ butigi la ka butigi expertise kɛ c'est à dire ka olu fɛn fara ɲɔgɔn kan est ce que nin bɛ bila o hukumu kɔnɔna na wa ayi liyada huwa madiyun hakɛda nin tɛ fara o kan juru de b'ale la ale kɔni yɛrɛ ale kɔni kan ka duwawu de kɛ a bɛ se ka nin tigɛ nafolo sigi cogo min na ale kan ka duwawu de kɛ ala ka juru ninnu sarali nɔgɔya cogo min caman bɛ nin yɛrɛ fɔ an ɲɛna ko mɔgɔ caman bɛ yen a bɛ butigi kɔnɔ ko a ta tɛ butigi ye an ko o bɛ faamuya mais nka caman bɛ yen a caman ta y'a ta ye dɛ oui mais hali n'i y'a fɔ mɔgɔw ye k'e ta tɛ k'a sɔrɔ i ta don ala b'a kalama mais i b'a dɔn dɛ donc i filɛ ka min fɔ sisan mɔgɔ caman b'a profiter ne fɛ n'a sɔrɔ sisan minɛn min nana ka na di ale ma a ye 100 millions bɔ ale b'a feere mais a ka million 2 million 3 bɛ yen oui
donc kuma kana dunda kuma i ka million 3 min bɛ yen awɔ n y'o de fɔ n ko i b'a sɔrɔ dɔɔnin b'a capital dɔ b'a bolo mais o ka dɔgɔ voilà o min bɛ nin par rapport voilà au i b'o de bɔ marchandise kuma tɔ mun filɛ nin ye o kuma o tɛ taa ye voilà bon fi nafsi lwaqt an k'a kɛ million 3 b'a bolo jɛ la bon boutique fana na c'est-à-dire fɛn dɔw bɛ yen o fana bɛɛ y'a ta ye quoi e ko ko million 3 in ani boutique minɛ ninnu n'an y'olu jate nafolo min bɛ yen an b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ jagabɔ la bon est-ce que boutique minɛ million 3 b'a bolo ka fara boutique minɛ kan bon o b'a sɔrɔ fana ale ɲɔgɔnna taa juru dɔ wɛrɛ c'est-à-dire a ɲɔgɔnna commerçant n'o jagokɛla ye a ka juru b'o o la est-ce que ni an ko an bɛna jagabɔ a ka nafolo la o juru minnu fana bɛ yen n'o ma sara est-ce que o bɛ fara a kan ka a n'o fara ɲɔgɔn kan bon dɔnnibaaw ye kuma mun fɔ o la Fahim ta so Ali n y'a faamu kojugu million 3 de b'a bolo a ka million 3 juru bɛ mɔgɔ wɛrɛ la oui a kɛra komi million 6 sisan oui voilà dɔnnibaaw ye min fɔ o la juru bɛ jateminɛ est-ce que juru sarata de don juru min ni yakinu b'i bolo k'a fɔ ko juru sarata de don ni san yɛlɛma dɔrɔn i b'a jagabɔ i b'a fara million 3 dɔ i b'a fɛ million 3 dɔrɔn k'a jagabɔ nka ni e yɛrɛ ye k'a fɔ juru min sara wagati tɛ a la a jigiya t'i bolo i b'a to yen san min ni a sara la o tuma i b'i ka million 3 de jateminɛ sisan i b'o jagabɔ o tuma san min n'a sara hali n'a ye san 3 san 4 san 5 de kɛ o tuma san 1 jaga i b'o dɔrɔn bɔ a la yakinu bɛ ko juru bɛ sara ayi yakini bɛ ko juru min bɛ sara n ko o la i b'o ni million 3 i b'o fara ɲɔgɔn kan k'a jate i n'a fɔ million 6 i b'a jagabɔ ka d'a kan dɔ bɛ yen sisan n'a sɔrɔ a ye juru ta sisan i b'a dɔn kalo 1 kalo 2 kalo 2 a b'a sara nka e ka jagabɔ wari ye nin jagabɔ kalo ye nin kalo ye o tuma n'i bɛna o jagabɔ i b'o bɛɛ lajɛlen bɔ nin kalo in na ka d'a kan kalo nata o bɛ da min kan bon subvention de don a bɛ bin a bɛ tɔnbi ou bien cɛ in a ka minɛ a bi wari bi di a ma a ka virement bi kɛ a ka compte kɔnɔ o la a bi ka wari di ma yala o yakini b'i bolo o danganiya b'i bolo o tuma nin kalo in o ye e ka kalo ye jagabɔ kalo ye o tuma ni nin kalo sera donc o million 3 min bɛ yen ani million 3 min b'i bolo sisan i b'a jate i n'a fɔ million 6 o tuma i b'a jagabɔ i y'a faamu nka sisan million 3 b'i bolo nka million 3 in a bɛ juru la a tigi yɛrɛ mufilisi yɛrɛ de don misali yɛrɛ e ka million 3 juru bɛ dɔ kan na sisan a tun bɛ baara min kɛ a ka baara bɛ tiɲɛna juru ka lakana sisan a taara baara wɛrɛ daminɛ a bɛ se kɛ san 3 san 4 a bɛ na o de kɛ walasa k'i ka juru sara e b'o sara waati dɔn wa lala yɛrɛ a tɛna sɔrɔ yɛrɛ o juru bɛ dulonlen bɛ to yen ni san 1 n'a sera k'a sara alhamdulilayi i b'a jagabɔ o la n'a sara la don min i b'a jagabɔ ni a ye san 1 kɛ san 2 san 3 san 4 san 5 a sera k'a sara san 5 nana i tɛ san 5 bɛ jagabɔ dɛ san 1 b'o jagabɔ voilà a bɛ ten parce que danganiya kun t'i bolo k'a fɔ ko juru in bɛ sara o tuma nin fila nin dafara de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon o ye cas dɔ ye a bɛ faamu fana a bɛ faamu n'a tilala nafaba bɛ ni jaabi in fana na bon e ko nisabu o tɛ surutuw ye sa wa nisabu ani alhawl awɔ c'est-à-dire hawlu ka fɛn kan n'o ye san ye n'est-ce pas bon nisabu ye hakɛ ye sisan parce que an bi jaga min na o ye nafolomafɛnw an b'o olu jaga de la o ye hawlu de o ye san yɛlɛma de ka d'a kan jaga bɛɛ tɛ hawlu ye dɛ nka nafolomafɛnw olu de ta y'o ye an b'o de kan mɔgɔw k'u hakili t'o la an ka mara san bɛ yɛlɛma ni san yɛlɛmana nafolo min b'i bolo o de bɛ jaga bɔ siɲɛ kelen ani fɛn tɔw mun ni alhubub wa thimar olu ta tɛ o ye dɛ olu ta hali ne y'o kɛ siɲɛ 2 san kɔnɔ o jaga bɛ bɔ ten watu haqqahu yawma hasadi donc olu ta ye o cogo de la donc ni olu kɛ san kɔnɔ hali siɲɛ 2 i b'olu jagabɔ an ka min ma dɔrɔn walasa lamɛnnikɛlaw ka se k'a faamu an ka min nafolo ma fɛnw de ma bon comme an y'a fɔ cogo min na par exemple i b'a sɔrɔ laada don an b'a kumaw fana mɛn u b'a fɔ k'a fɔ ko ni muharamu sera kalo min n'ale tɛmɛna sisan n'o ye silamɛya san kalo fɔlɔ ye ni o ye jɔnminɛ ye bon mɔgɔ b'a fɔ ko ye jagabɔ kalo ye est-ce que i bɛ se ka an faamuya o dɔɔnin parce que e dun ko san kelen don mɔgɔw ka nafolo marali est-ce que a bɛ bɛn waati kelen ma ɲɔgɔn fɛ wa
Voilà, mafhum be o kuma na ustazo o ye fɛn de a fɛn ka ɲi mais laɲini tɛ muharamu yɛrɛ ye sisan o b'a fɔ ko muharamu ko o ye jagabɔ kalo ye ka da kan silamɛya la san kalo fɔlɔ o ye muharamu ye a bɛ se ka dɔ bɛ yen n'a sɔrɔ ale bɛ tromper kalo la nka san kalo fɔlɔ kɔni n'i ye silamɛ ɲuman kɔni ye man ka tromper o la o tuma ale b'a ka jaga bɔli bila ka muharamu kɔnɔ ni o ye san kalo fɔlɔ ye n'o tɛ o tɛ sariti ye adamaden n'i ye nafolo sɔrɔ kalo kalo la a kɛra sɔfɔr de a kɛra rabil awal de a kɛra jumada de a kɛra tɔgɔ de shawalu de a kɛra ramadan de a kɛra zulhijja de a kɛra kalo o kalo ye n'i ka nafolo sɔrɔ la wala i bɛ se k'o k'i ka jagabɔ kalo ye kalo o kalo bon ka muharamu fɔ kun min bɛ a la i n'a fɔ i ka ɲininkali kun kelen min bɛ a la san kalo fɔlɔ de don walasa i kana tromper i ka jate la o de kosɔn dɔnnibaw y'o sinsin o kan ani wajulikɛlaw y'o sinsin o yɔrɔ kan n'o tɛ k'a fɔ ko ni i m'a bɔ o la k'a fɔ k'i ka jaga ma ɲɛ la o tɛ kelen ye ka d'a kan bɛɛ tɛ nafolo sɔrɔ muharamu na o dɔ bɛ se k'a sɔrɔ sɔfɔr de la dɔ bɛ se k'a sɔrɔ arajabu de la dɔ bɛ se k'a sɔrɔ ramadan de la o tuma ramadan o ye ka jaga bɔ wagati ye bon tuguni dɔw yɛrɛ bɛ se k'a bɔ ramadan na comme quoi a b'a fɔ ko sunkalo ye dépense waati ye hɛrɛ kalo de don baraju bɛ jidi wala i b'a di mɔgɔ ma a b'a tigi nafa kosɛbɛ o de kosɔn mɔgɔ caman b'a ta bila k'olu kɔnɔ sunkalo fana sunkalo o de kosɔn jagabɔla ka ca sunkalo la ale yɛrɛ alimamu aw de fana bɛ jagabɔlaw dɔn an t'u dɔn ten dɛ alayi musabasila ala k'an bɛ sababa parce que Koyita yɛrɛ ko caman b'a ta bɔ an b'a caman mɛn k'a fɔ caman b'a ta bɔ sunkalo la a b'a mɛn de an b'a caman mɛn n'a t'u ye n'an tun y'a caman ye a kun tɛ kɛ tan inchallah bon wala min fɛ k'o de fana fɔ par exemple sisan an ka nafolomafɛnw toujours nisabu bɛ yen n'o ye hakɛ ye parce que i ye min ta sisan ni 80,000 sɔrɔla i bolo i kana jɔ a la i k'a dɔn n'a ye san yɛlɛma i bolo jaga bɛ yen i ko min ye argent ye ni o ye comment dirais-je warijɛ ye k'o ye 595 grammes n'est-ce pas voilà bon min ye sanu ye o bɛ taa à peu près 85 grammes voilà bon i ko sanu yɛlɛdenba don bon an tɛ mɔgɔw fɛn ka obligé k'a fɔ ko fɔ i k'a to de fɔ sanu hakɛ in nisabu ka fɛn o la parce que u bɛ taa fɔ peut-être 5 millions n'i y'a première qualité yɛrɛ jateminɛ bon i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen ala ye baara dɔw d'u ma ala y'u garisɛgɛ baara dɔw la bon o baara ninnu kɔnɔna na u bɛ avantage baw sɔrɔ a dɔw bɛ se ka mission ɲɛnɛmabaw sɔrɔ u bɛ taa ka taa jamanabaw la ka taa jamana représenter u bɛ taa waati kuma dɔw la 2 semaines 1 mois u bɛ taa émission kɛ walima 5 jours tile walima tile 10 bon ale directeur ba dɔ un directeur général ale taara o mission sugu la bon ou bien ministre bon i b'a sɔrɔ tile kelen o tile kelen wari dɔ kan ka d'a ma i n'a fɔ frais d'émission yɔrɔ bon n'i ye dɔw ka o tile 15 walima kalo kelen walima tile 10 Ustaz Koyita o dɔw bɛ se ka t'i jɔ fɔ miliyɔn caman na bon est ce que o nafolo min ni tigilamɔgɔ in b'o sɔrɔ jaga b'a la wa jaga tɛ o la a wari ka ca dɛ Koyita nafolo min n'i y'a sɔrɔ nafa sira fɛ yɔrɔnin kelen sarakatu de bɛ olu la waati jumɛn jaga bɛ kɛ a la fa ni a ye san yɛlɛma i bolo a kɛra komi sisan e y'a dɔn e y'o fɔ o cɛ o t'a ka jan ne wulila sisan dɔrɔn ne ye 100,000 ta k'a di e ma y'a dɔn e ma taa fɛn na mais ala ye nafolo caman di sisan ne ye 100,000 ta dɔrɔn ko musa bɛ siran ni nka cɛ nin minɛ taa ni ye so Koyita i bɛ misaliya fɔ misaliya min bɛ faamu a bɛ faamu nin bɛ faamu nin tɛ faamu dɛ a se bɛ ala ye ayi bon a se kɔni b'ala ye o mais a ma nɔgɔn dɛ ayi an kana jigila tigɛ donc o min filɛ nin sisan 100,000 min dira e ma sisan 100,000 jaga t'a la dɛ fo n'a y'a sɔrɔ san yɛlɛmana k'a to i bolo ou bien bon ne ye 100,000 d'i ma sisan i ye baara daminɛ ni a ye ɲinan san wɛrɛ san bɛ yɛlɛma waati min a y'a sɔrɔ 120,000 b'e bolo ou bien a kana 80,000 bɛ e bolo 20,000 bɔra la 80,000 b'e bolo mais i bɛ jaga bɔ sisan
ne m'a di ma ɲina wa o kuma sisan san yɛlɛmalen i bɛ jaga bɔ n'o tɛ n y'a ta ka di e ma sisan ko a minɛ ayi i ta de don i bɛ se ka sarakatu bɔ a la mais k'a fɔ jaga ayi i bɛ min bɔ o tɛ jaga yɛrɛ o ye sarakatu de ye jaga tɛ bɔ a la ayi a faamuna awɔ a bɛ o faamu kuma o n'i ka i ye misaliya min di ministre ou bien directeur ba olu ka misaliya bɛɛ ye kelen ye u bɛɛ ye kelen ye a ye caman sɔrɔ bon seulement ale ta sɔrɔla baara sira kɔnɔ baara sira de fɛ ko n ta bɛ se ka kɛ hadiya hadiya a kɛra ko mɔgɔ min sisan mɔgɔ min y'a ka nafolo sɔrɔ kiɲɛ fɛ o fa sara fa ye nafolo jagabɔ k'a ban o ye nafolo tilan bɛɛ lajɛlen miliyɔn 100 wala miliyɔn 200 sɔrɔ o yɔrɔ la a t'a jagabɔ dɛ ni san yɛlɛmana ka min t'a to a bolo o de bɛ jagabɔ olu saba bɛ misaliya ye kelen mais o kumana hali denyɛrɛnin min fana ça dit n'ale tun bɛ minali wara sa héritier la ale fana ye miliyɔn 20 sɔrɔ bon yɔrɔ ale kɔni tɛ baara kɛ nafolo la a ka wari bila yen f'a ka taa baliku n'est-ce pas wari min bɛ bila yen k'a sɔrɔ ale bɛ denyɛrɛninya la n'o san yɛlɛmana ka jɛgɛ b'o la wa ni a bilala le numu wa ka jidili kosɔn a bɛ jaga bɛ bɔ a la denmisɛnya t'a la denmisɛn jaga filɛ jaga bɛ bɛɛ de kan jaga bɛ bɛɛ de kan ouais mais n'a ma bila le numu jaga t'a la bon ni nafolo kɔni de don ni nafolo de don n'a bilara k'a fɔ ko dɔ de bɛna fara a kan don nata la jaga bɛ bɔ a la fo n'a y'a sɔrɔ a kɛra masiri de kosɔn masiri kosɔn cogo jumɛn na i y'a fɔ k'a fɔ a bɛna masiri de k'a labɛn n'a ye walama fɛn dɔ non nafolo mugu ni nafolo mugu kɔni dɔrɔn o kuma jaga bɛ bɔ a la jaga bɛ bɔ a la jaga bɛ bɔ a la fɛn o fɛn n'a ye fɔ ma nafolo kɔni jaga bɛ bɔ o bɛɛ lajɛlen fo n'a kɛra masiriw ye o masiri yɛrɛ o ye mazahu malikiya de dɛ tungo fo ka fara kan parce que lamɛnnikɛla ka ca mazahu malikiya bon olu ni mazahu caman o kuma olu kɔni taara fɛ ko ni masiri de don kuma jaga tɛ olu la n'o tɛ dɔw ko a b'a la a bɛɛ la masiri la a bɛɛ nka o t'anw ka bon o t'anw ka fahamu ye oui mais kuma dɔw la par exemple sisan fɛn i b'a sɔrɔ masiri bɛ dɔw bolo sisan mais ale yɛrɛ ka bon i y'a fɔ cogo min na effectivement mɔgɔ caman bɛ taa fɛn na i n'a fɔ Maliki y'a fɔ cogo min na c'est à dire ni musow yɔrɔ n'an ye masiri kɔni fɔ o ye musow de ko ye sanu ni warijɛw dilannen b'a bolo des bijoux bon a yɛrɛ b'i yɛrɛ para la a ka kungo ni fɛnw na mais i b'a sɔrɔ bon o la ko jaga t'o la mais dɔw bɛ yen sisan olu bɛ bi sanu ni warijɛw b'o la peut-être u bɛ se ka fɛn wɛrɛw mɛn kɛ wɛrɛw dilan hali minnu tɛ sanu fɛn yɛrɛ ye mais masiriw kɔni don musow bɛ se ka labɛn ni a ye mais u b'a louer n'i ka question ye sisan i ka question a nana ni question dɔ ye sisan oui parce que o kuma in kɛrɛfɛ kuma wɛrɛ de bɛ yen o ni a misaliyara sisan montre min filɛ tigɛ la min filɛ tigɛ la yarɔ an man ka nin kɛ ne man ka sanu don ka kɛ montre in tigɛ la e man ka kɛ o kuma ni montre dilanna k'a kɛ masiri de don mais a bɛ tigɛ la sanu de b'a la dun sariya ko kɔni hali mazahu malikiya ko jaga bɛ bɔ a kɛra komi sisan i y'o misali de fɔ sisan mɔgɔ min y'a kɛ sisan litijara ka d'a kan i b'a loué mɔgɔ de ma ka fɛn dɔ sɔrɔ a la o tuma n'o don a jaga bɛ bɔ hali n'i y'a dilan dumuni minɛ n'i ye dumuni minɛ dilan yarɔ dumuni minɛ a fɔra ko a man ka dilan sanu na ni faama y'a dilan a la k'a labɛn san o san a b'a kimɛya sara a jaga bɔ san o san sanu hakɛ min b'a la a b'i jate minɛ a b'a jaga bɔ o ye bɛɛ bɛnkan ye mais musow ta o kuma mazahu malikiya ko jaga tɛ o la ka d'a kan a ka kan ni olu ye olu ka fɛn de don mais ni cɛ y'a kɛ hali ni masiri don cɛ ka masiri don a b'a jaga bɔ komi i y'a fɔ fana ka d'a kan sanu bɛnnen tɛ cɛ k'a don ayi o t'an ka masiri ye warijɛ man ka tɛmɛ tama 3 kan o kɛra joli ɲɔgɔnna ye bon fana ye garamantigi ɲininka o la alimuhim bon ni tun ye nafolomafɛnw ye hakili la an ye caman fɔ yanni an ka tɛmɛ fɛn dɔ kan ustazu mɔgɔ b'o yɛrɛ ɲini o kan alimaadini ah oui ntamaw o yɛrɛ caman bɛ sa mɔgɔ ka sira t'o la est ce que n'i ye nin fɔ dɔnbɔlaw ɲɛna a b'a fɔ ko kuma e de ne dɛmɛ ka dingɛ sen ya don dɔ n y'a fɔ wajulikɛ dɔ fɔ dɔ n wele est ce que ni Ibrahim ne kun don ko dingɛ sen ko a fanga ka bon o ma ka dɔ b'a la k'o di quoi a ye n wele ka nin fɔ a ko karamɔgɔ ko wajuru ɲɛna ko mais dingɛ sen a fanga ka bon ma dɛ
kala ni yɔrɔ di a fanga b'o ma k'a fanga ka bon ma e mun fɔ a ye bon yanni ne ka fɔ y'a tigɛ o ko dingɛ se fanga ka bon ma ko an ko sanu a tɔgɔ di jaga bɔ sanu na min bɔra damandaw la ko ayi ko jaga t'o la ko dingɛ se fanga ka bon ma ale yɛrɛ kɛra karamɔgɔ ye voilà donc usadu la o yɔrɔ la sisan o yɛrɛ kan ka fɔ sanubɔlaw ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara sanubɔyɔrɔ la garamu 85 n'i y'a bɔ dingɛ kɔnɔ a bɛ wajibi kɛ k'a jaga bɔ i kana ta n'a ye fiyewu f'e k'a jaga bɔ i b'a tilan 40 n'a ye diya i b'a tilan 10 ka tila ka tilan 4 ou bien i b'a tilan 40 direct bon minnu mana t'o la o bɛ kɛ jaga ye i bɛ sɔrɔ ka taa ne ka fɛn tɔgɔ ye walima n'a ka di ye yɛrɛ n'a a garamu 85 in a ma n'o bɔ sisan i bɛ yɔrɔ min na komi falenkɛlaw tɛ yen yan falenkɛlaw bɛ yen hali n'i m'a falen sa n'i taara ka taa piriw ta n'u ye a piriw wari hakɛ f'i ye o wari hakɛ mana bɛn min ma o tilan 10 ye i k'o nafolo mugu bɔ i k'o di i ka sanu t'i bolo a banna voilà o tɛ baara bannen yan n'o tɛ sanu yɛrɛ bɔtɔ k'a di a ma nɔgɔ bolo dɛ sanu bon, c'est la même chose a bɛɛ ye kelen o parce que ne tɛ fɛ k'a falen à l'immédiat i bɛ taa ka taa piriw ta n'i ye valeur dɔn ka ban nin wari hakɛ in de kan ka bɛn ne ka nin sanu sɔrɔlen in ma c'est-à-dire 85 grammes bon a nafolo kan ka bɛn nin ma o nafolo in ni i ye o tilan 40 ye i n'a fɔ i yɛrɛ a tilan cogo min na k'a calculer n'o o espèce b'i bolo i b'o bɔ k'o di o y'a jaga ye e kun ko alhubub e kun ɲininka o de la awɔ mais ok n'an sera masɔrɔ fɔ an kuma bisimila an ka taa e kun ko alhubub wa thimar bon olu ye suman mun n'olu bi dun o ma yudak n'u bɛ lasago ni min bɛ lasago donc fɛn o fɛn n'a bɛ se ka kɛ balo ye ka lasago sariya kumana olu bɛɛ kan donc jaga bɛ bɔ olu la nka n'i y'a jateminɛ n'i ye kitabu kɔnɔ lajɛ Musa Basi la fɛn caman bɛ yen a bɛ fɔ an ka kitabu kɔnɔ o t'an ka balo ye tuma caman an kan ka kuma an yɛrɛ ka balo de kan misali yɛrɛ an fɛ yan sisan alikama kɔni bɛ yan alikama suguya bɛ yan fɔ 3 fɔ 4 a bɛ sɔrɔ kɔrɔn fɛ kosɛbɛ alikama suguya fɛn o fɛn jaga de bɛ a la ɲɔ kelen kelen o ɲɔ ye siya 2 an fɛ yan kenike ani saɲɔ jaga bɛ nin bɛɛ la malo suguya ka ca o tuma malo suguya fɛn o fɛn ale ka ca dɛ a jaga b'a la hali ka taa se tiga ma donc fɛn o fɛn ni balomafɛnw de don ni olu bɛ yudakhar i y'a faamu ani tiga modèle ninnu tiga nikuru bɛ yen tiga dɔ in bɛ yen alifosto ani dɔ alihimas olu bɛɛ lajɛlen olu ye tiga nɔnɛw ye o tuma ani sɔ o nasuguyaw fɛn o fɛn b'an fɛ yan tiga nikuru ninnu kuma jaga de bɛ ninnu na olu bɛɛ bɛ don hububu kɔnɔ mais thimaru o y'a damana ta ye tuguni bon yana ka don thimaru la ma miqdaru alhubub fi zakat alhamdulillah bon o bɛ taa kilo 100 dafalen na kilo 100 o tɛ n'a fɔ 100 kilo bɔrɔ saba voilà o ye dɔnnibaw yɛrɛ kuma cɛmancɛ dɔnnibaw ni sɔsɔrɔ caman tɛ min na o ye kilo 100 dafalen parce que ni an ye mudu ɲɛ 4 o de kan ka bɛn sɔw kelen ma o tɛ yan k'i tigɛ fa tigɛ ɲɛnamatigi k'a tigɛ fa sin 4 k'a kɛ minɛn kɔnɔ o de ye sɔw kelen bon o sɔw 60 i y'a faamu ni o sigiyɔrɔma 5 o de bɛ bɛn kamisa o sugu ma bon tuma caman sɔsɔrɔ tɛ min na mudu la a tɔgɔ de sɔw la kilo 2 dafalen n'i y'a kɛ kilo 200 dafalen n'i y'o o dɔrɔbu 60 la o bɛ nin d'i ma o bɛ kilo 100 d'i ma ouais ni masin ta ka dɔrɔbu sa a b'o de d'i ma a bɛ kilo 100 d'i ma mais nka ni mɔgɔ min y'a kɛ a tɔgɔ de sɔw kɛ kilo 2 ani tila don o tuma e bɛ sɔn ka taa fɔ kilo 700 la à peu près oui a bɛ taa o la o hali n'a ma taa a bɛ surunya o la o tuma o la sisan o tuma kilo 700 a dafalen n'i ka suman y'o sɔrɔ a kɛra kaba de ou bien a kɛra ɲɔ de a kɛra kenike de a kɛra maɲɔ de a kɛra sɔ de ou bien a kɛra tiganikuru de a kɛra tiga de a kɛra malo de a kɛra alikama de nin fɛn o fɛn
ni kilo kɛmɛ wɔɔrɔ n'a y'o dafa dɔrɔn o kuma sariya ko i k'a jagabɔ. ale waati ko t'a la. waati ko tɛ a la ni a sɔrɔla waati min n'i y'i ka maloforo sɛnɛ ni malo kanna waati min k'a don bɔrɛ kɔnɔ parce que kitabutigi b'a fɔ yen bada tasfiyatiha aw tankiyatiha o de ye i kɛlen kɔfɛ k'a bɔ a kalaw la k'a don bɔrɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ a saniyana sisan i y'a faamu mais nin tasfiyatu nin kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a wɔrɔ dɛ a wɔrɔ tɛ parce que n y'a karamɔgɔ dɔ ka mɛn ko k'a wɔrɔ o la sariya ka laɲini tɛ o ye parce que n'i y'o kɛ a tɛna lamara a bɛ lamara ni min ye o de ye a bɛ lamara ni fɛn kɔnɔ a bɛ wa k'a to fara in kɔnɔ a bɛ lamara ni o de parce que a fɔra ko sariyatiw ko maa ye d'accord min bɛ se ka lasago o kuma a tɛ lasago ni a kisɛ de a bɛ lasago ni a fara de o kuma sariya kan bɛ o de ma o kuma n'i ye malo kisɛ kɛ tɔgɔ di a wɔrɔnbali n'i y'o kɛ bɔrɛ kɔnɔ k'a fa i y'a faamu o kuma a bɛ jate o cogo de la ni kaba de don kaba ni waati min ni a y'a kari ka bɔ a la k'a bɔ sisan k'a kisɛ fara ɲɔgɔn kan o kuma i b'a jagabɔ fo ni a y'a sɔrɔ jamana dɔw bɛ yen olu ka kaba o tɛ kisɛ tɛ bɔ dɛ olu b'a kɛ de kaba n'a kolo o de bɛ don diginɛ kɔnɔ ni dumuni waati bɛna se sisan o bɛ kaba o b'u bolo don ka dɔ hakɛ dɔ ta o bɛ hakɛ dɔ ta sisan ka t'o wɔrɔ ko kɛ segi kɔnɔ ka t'o wɔrɔ ka kɛ dumuni bon ni a y'a sɔrɔ aw ka kaba bɛ mara o cogo de la o kuma a bɛ jateminɛ segiw la segiw la o kuma a b'a ta o cogo la n'a kolo k'a kɛ segi kɔnɔ k'a jate mara bɛ segi hakɛ min ma a b'a jagabɔ ten. mais segi hakɛ bɛ cogo jumɛn na segi bɛ se ka bonya ɲɔgɔn ye o. segi tɛ se ka bonya ɲɔgɔn ye. segi bɛ se ka bonya mais a b'a to a bɛɛ ka kɛ segi kelen ye a bɛ suma de n'a y'a sɔrɔ tan bɛ a tɔgɔ di 9 bɛ 10 na i b'o de kɛ jaga ye. i mana segi o segi ta. i mana segi o segi ta n'a ye kilo 100 kɔni dafa k'a ban o kuma a tilan de e yɛrɛ bolo sa a tilan b'i bolo i bɛ minɛ ta minɛ min n'i bɛ se k'a tilan o la n'i b'o jate i b'a jate 9 10 i b'o kɛ jaga ye 9 10 i b'o kɛ jaga ye. wa bɔn kilo 600 in o jaga joli ye i b'o ta bolo la cogo jumɛn na. kilo 600 o de bɛ jaga bɔ cogo filɛ ni kilo 600 bɔ sisan o kuma o jaga bɔ cogoya de e bolo cogo di e de bɛ minɛn ta minɛn min n'i bɛ se k'a suma o la i mana minɛn o minɛn ta i b'a suma o la o de b'e lafiya jate dɔɔni o de ka jugu o de ka gɛlɛn parce que dɔw la n'i taara an ka jamana kɔnɔ manani dɔw bɛ manani olu b'a suma o de la manani dɔ bɛ yen n'a sɔrɔ a bɛ taa kilo 2 la dɔɔni o tuma o b'o de suma n'o y'a fɛngɛ dɔw ta kɛ ten dɔw b'a kɛ 50 na dɔw ta kɛ ten dɔw bɛ segi dɔ bɛ yen o b'a dilan jiri la o b'a suma o de la n'o y'a jate dɔrɔn o kuma n'a hakɛ dafara n'o ye 9 bɛ 10 dɔrɔn kuma o b'o kɛ jaga ye fo ka taa ban ka d'a kan kilo 100 filɛ a tɛ bɔrɛ 10 bɔ a tɛ bɔrɛ 9 bɔ a t'o bɔ o kuma a bɛ kita kilo bɔrɛ 3 ɲɔgɔn na 5 kilo bɔrɛ 3 ɲɔgɔn na bon n'a a taara o la sisan n'a ye i b'a bila basikiri kan k'a tilan k'a pese n'i ye nin tilan nin a kan ka bɛn hakɛ jumɛn ma k'a ta nin 9 tan na a kan ka tilan a kan ka bɛn hakɛ min ma kuma mais a jumɛn 9 ne bɛ fɔ o yɔrɔ de faamu wa. i bɛ minɛn min ta k'a suma o la y'a faamu e bɛ minɛn min ta k'a suma o la o de ɲɛ 9 tan na o de jaga ye. c'est-à-dire n'i ye kilo 600 n'i y'o sɔrɔ sisan n'i y'o bɛɛ to i bɛ na a compter tuguni de ya. kilo 600 sisan n'i ye nin tila 600 tɛ kilo 100 bon o tan bɛ a tɔgɔ di kilo 20 o tɛ bɛn a tɔgɔ di kilo e b'a fɔ kilo 600 n'a sera o ma jaga kan ka bɔ a la bon an bɛ fɛ k'a dɔn sisan o kilo 600 in sisan ni an sera o ma o bɛ e bolo ka jaga kan ka bɔ a la e bɛ hakɛ joli b'o la k'a kɛ jaga ye. voilà n bɛ fɛ ka o de jate fɛngɛ sisan yarɔ kilo 600 tɛ sisan n'i ye kilo 600 jateminɛ sisan kilo 200 n'i ye kilo 200 sisan kilo 200 sisan tan joli bɛ o la
tan mɔgɔ a tɔgɔ di tantan mɔgɔ de to la tantan mɔgɔ de bɛ o la o kuma o tantan kelen kelen b'a la i bɛ o de taga bɔra sisan misaliyara kilo sisan n'i ye kilo sigi sisan nin kilo 100 ye kilo 100 o tan de bɛ o la o kuma a kɛra komi kilo 10 o y'o jaga ye 100 kilo 10 kilo jaga ye wa kada a bɛ ten ni kilo 200 de don a kɛra komi kilo 20 y'o jaga ye o kuma a bɛ taa ten kilo 600 salasuna kilogram a bɛ faamu mais kabako la sisan minnu bɛ kaba tigɛ a fɛn yɛrɛ la dun a sunbula la olu t'a feere voilà a fɔra de n'i ye hakɛ min tigɛ i y'a faamu n'a kɔgɔra kaba i ye hakɛ min tigɛ i bɛ hakili to la i b'i hakili to la wagati min n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i ye hakɛ min bɔ o kuma i b'o jate fara kan hali ɲɔ ninnu bɛ o cogo de la ninnu bɛ ko mɔgɔ dɔw bɛ taa dɔrɔn ko nin yɔrɔ in mɔnna u bɛ t'o feere feerekɛlaw ma ayi fɔlɔ an kun t'a kɛ ten yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ ni suman kun mɔnna i b'a ye cɛkɔrɔba i bɛ tugu cɛkɔrɔba nɔfɛ a bɛ taa foro la min mɔnna a b'a tigɛ ka segin fa aw kun bɛ se ka semaine 2 semaine 3 k'o la ka taa a bɛ dumuni kɛ foro la yanni a ka se a jatew bɛ bɔ jate bɛ bɔ o jate bɛ bɔ dɔw bɛ se n'a sɔrɔ sisan o la sisan aw yɛrɛ bɛ se ka min yɛrɛ bɔ foro la yanni foro ka tigɛ n'a sɔrɔ a ye kilo 100 bɔ ka ban kilo 100 bɔ inshallah dugawu k'an ye waati cogo Ustaz Koyita ala k'an bɛɛ sababu ma ala ka hɛrɛ k'an ye donc jagako de don toujours an b'o de fɔ ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka kari ala k'o kɔnna ala ka kari ala ka kɔnna a bɛ mun bolo ala ka kari k'u la a tɛ mun bolo ala ka nɔgɔya n'o bɛɛ lajɛlen ye ala ka sigida caman ala k'o jira an na ala ka jamana ala k'a basigi ala ka jamana ala k'a basigi jamanadenw dusukun ala k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ Ustaz Musa Babasila an balima silamɛw an bɔra ka maa min lamɛn sa o ye an balimakɛ ni an karamɔgɔ ye ka bɔ Torokɔrɔbugu misiri min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ale ye o alimami n'o imam Adama Koyita ye an bɛ a fo ni ka a barika da an ka weleli jaabi la ka na radio chaîne 2 kɔnɔ nin waati ninnu na dɔnniya minnu bɛ a la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka dɔnniya ninnu ala k'u jidi ala ka dɔnniya ninnu ala ka u sabati nin baara ninnu fana ala ka u kɛ an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma seereya ye i k'a dɔn baara minnu bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka jɔn ka mago to Alahu Taala Allah Taala ka baara ninnu halisiya ka kɛ liwaji ta subhanahu wa ta'ala an b'a yɛrɛ ka téléphone numéro an b'o di aw ma ka diinɛ ɲininkaliw kama n'o ye 76 22 36 74 76 22 36 74 76 22 32 74 ka ɲini Alahu Taala fɛ waati kelen na jamana in Alahu Taala ka basigi ala ka jamana ala ka kolo suma ala ka hɛrɛ kɛ jamanadenw ye an bɛ siran fɛn fɛn ye Alahu Taala ka ani silamɛw bɛɛ lajɛlen kisi o ma sankura min ni an b'a daminɛ waati ninnu na Alahu Taala ka hɛrɛw d'an ma min ye a tɔɔrɔ kow n'a jɔrɔ kow ye Alahu Taala ka an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma Bɛnadaw Musa Babasila an bɛ aw fo ni ka aw barika da aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ la inshallah subhanahu wa ta'ala an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبريولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بيلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أني ينميالا ويه ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 10 ani 2 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila diinɛ na ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ Musa Babasila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio